ala ka ya ka famila la kunu me kunu antu mena kalan ke wati mina fami mo ale ka ta kala bulletin kan ale gouvernement otuma programme ke folo ko bena ke chomina alhamdulillah so madaina ala programme so ben kala ma inshallah bi kata 11h fo kata 14h ma mo be ta fulu ke sama fuli ara boto do sama fuli rola sisa wona ma mo be timbe komi jamana tigere ale ta mana aka yan ko wona ma mo be la ke ni bla ala nga be ministry ka kata fuli ke alhamdulillah rabbil alamin wala o foli bana mo be tagala foli ke grupu ni sele bi to sebe o be micro dima bi ka sa foli ke bi ya to ke be se donc o le be ke la bi la be ya lere ni ba so sa foli ko no ka la nala kana sini dama inshallah sere fana bo ato bena tagala foli Rivera Golfo la lere ka misiri bena taga fili seri ko rola inshallah Rivera Golfo la namo de seri fana seri bana o beta sutra dike audience bi namo o be ke sugoya ko no yani nala sona mene mo me be ka taga foli ke namo samedi ni dimanche o be mo bolo ka taga sama foli ke inshallah parce que ka lo ko me no ko bietal wallahi voilà donc fini sini namo biete se ka foli ke ka pa donc ni sutra di ke la namo sama foli be na continuer pour fo ka ta dimanche ma nala sona voilà nala kana ke de londa ma namo le be na ke tele wolo la faraka yi ma ko be ke Rivera Golf foli la nala sona ke ka la ere ya suti ma ko kan komando ko fe voilà o yoro ka jam o beto yoro olo ka sugo ya takana na Rivera Golf la namo o ka sugo la inshallah o bara mena ke mais réseaux sociaux ka kuma do fo na o kuma te chai voilà ko anga imami ba namo ko coronavirus le kala sababu nangwa ma COVID-19 namo o kono yengalo ni fanyalo fanyefi marhaba Abubakar Fofana namo ala ko ka leta sababu ke corona mi ye Muhammad Traoré ala ka leta sababu ke bana wala meni COVID te kile parce que sani ka to ay fatu namo o ka tesi chaman kala na da so COVID namo tesi beka ira ka foko vraiment COVID bana dala fuitala voilà comme anga kuma mi fanya kala na ko fanya chama pale betige andi an ira ko ti afanya wala on ile ka soro fanya don na nima o bi kuma don na nima e be ji ja ka kuma tende ka vérifier ka sege ka soro ka balance mo wala mo namo o te nele a balance ka soro ma sege ni kala namo e fana be bla fanya ti ka ba o chela ki amalo lo o e be tanya ko alanya inshallah ta'ala ko ma yalfitu min qawlin illa ladayhi raqibun atid amena kuma le ke tunya kono namo ala ke be ka bela je ni se banko alors bita kana amena na damina inshallah namo abe foli ni tafsiri ke duma an baw fo foli la dante foli mina ka jeunesse donc cɔkɔrɔbaya bɛ mɔgɔ minnu bolo tafsiri cɔkɔrɔbaya a bɛ mɔgɔ minnu bolo mɔgɔ saba de sigini bɛ kɔfɛ voilà an ka Sise ani limamiba min tun b'an bolo yan n'o ye Muhamadu Sise a dɔgɔcɛ min tɔgɔ bɛ ko Bakari Sise o y'an ka tafsiri cɔkɔrɔba dɔ ye ani ka taa kala Bakaba Ture o fana ye cɔkɔrɔba dɔ ye ani ka taa kala Konate kan n'o ye an ka tafsiri cɔkɔrɔbaw ye ni ko min nana an b'u kɛɲɛ don min na n'an dɛsɛla ko min na an bɛna ko di olu ma olu ka ko caman ye dunuya kɔnɔ
o donna ko gbɛlɛn caman na ka bɔ ko gbɛlɛn caman na expérience b'o la ni ko min nana n kɔnɔ kan tafsiri ta kow la inshallah an bɛna d'olu ma o fo hakili kɛ k'o kow ɲɛnabɔ n'a kɛra ala ye an fana bɛ foli di an balakaw ma vraiment o ni ce ala k'an baraji ale bi ala m'an bɛɛ sutura la an ka tagabaga ala k'a hinɛ ala y'a jigi yɔrɔ ɲa a k'an kɔn kiti min na k'o nɔgɔya ala m'o kɛra an bɛ taga cɛ min ma k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ala m'o kɛra a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم افتح علينا أبواب فضلك ويسر علينا أذين رحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين ربنا زدنا علما وحلما وعقلا وفهما على قراءة كتابك الكريم وكلامك الكتيم بحقك رب العرش العظيم اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا آمنا بما أنزلت وتبعنا الرسول يا ربي فكتبنا الجلال والإكرام فكتبنا مشاهد يا ربي فكتبنا مشاهد ربنا يا سيدنا قرد مالا وآمنا المسلم لمن يا ربي ما لمن ينقرنا ما أنزلت ele halaka kuraman don jig muhammad lamri mama kani madina konono mana kali manya tamani kwa muslima kala badurike rasul anula muhammad lamri ne ko ya rabbi ya samuro ni do korota ala fakido bona mashahidi ya jalali wa ikrami wa fakido bona mashahidi ayo ambal man salama wa adi biambe ala kɛra muso bɛrɛ n'ala ka muso bɛrɛ di ma banna i dunuya ɲana i lahara ɲana mais ne le bolo ta ala bɛn cɛjugu dɔ ma balimajɛ i ka baara sɔrɔ muso jugu i ka baara sɔrɔ i ni fa tɛ bɛn kelen ma a bɛ kɛ sababu ye k'i ni fa bila ɲɔgɔn na muso jugu bɛ kɛ sababu ye k'i ni ba bila ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye k'i ni balimamuso ni balimacɛw bila ɲɔgɔn na muso jugu man ɲi ala bɛɛ lajɛlen taga muso jugu n'e ka muso jugu sɔrɔ hali miliyari 100 de b'i fɛ a bɛɛ bɛ ban naga kow la ala kɛra muso bɛɛ kɛ ɲɛnama ye a bɛɛ ti ka ɲi k'a ta Khadija tuma fo ka taga se ala kɛra muso laban ma a bɛɛ ti ye muso bɛrɛbɛrɛ ye Aisha o ta ko de bɛ fɔli ɲɛna ni Aisha ko ala ka kɛrɛkɛrɛ ko caman k'ale ye parce que ala kɛra yɛrɛ ko tɛ sɔrɔ la a ko muso luru le dafala jan kɔnɔ fɔti t'o la n'o tɛ muso tɔw bɛɛ fɔti b'a bɛɛ la
adobe iba marana ya foti ala ira ko wa khuliqa lil insanu da'ifa wala ka adama den tilani foti o malmanche dele takaju iba marano ya bele parce que londo muso cheduma pano a chekan yere chenya damu arabu muso bele ma taala soro o muso ni sigini be cheto cheni chekaju chekaju me muso chekaju don ba do ale taala jibo fe lona nyana ka ye muso chekaju ma chekaju ni ka fe fi ni mwana kentu ya ko na tellement chekaju ati se ka bile chambre subhanallah ouais mais muso chekuma ba asiri be o cheche ba bulu o lo lon ba ka muso nyinga mais mun ko mele sona cheche ko ni banna wallahi ako albese ka nya ala ka ne chenya dunya kono ben sigoro in jahannama men ko ni cheka ni men sigoro ala fe peut-être ye jahannama donc ala ka ne jera bi ni cheche dunya ne sabali lo ya cheche ya kono nya jahannama na don de bo malma muso e cheche ka ku chu sabali akoro ebe taa sɔrɔ ala y'a jɛra bi dɔ lo n bɛ to k'a fɔ ɲɛmɔgɔjugu caman na furu koloni ka sɔrɔ k'a kolonya ka sɔrɔ k'a kɛ furu koloni o ka fisa muso fana ye furu koloni ye jumɛn de ye c'est-à-dire a tɛ se k'i ya kun sara a tɛ se k'i ya ji sara a tɛ se k'i ya kuran sara a tɛ se k'i fila kɛ n'i banana e kɔni ele yɛrɛ de lɔnni bɛ n'i ya ko bɛɛ ye mais i cɛ dɔ i bɛ serila ni cɛ dɔ tɔgɔ ye o da ka di la muso banaya ye o faamuna donc ala kɛra muso Aisha a tɛ bɛ waso a ko ale bɛ waso ni ko dama-dama ye a ko fɔlɔ-fɔlɔ ala k'ale foto bɔ arijinɛ kɔnɔ de kana da ala kɛra ma o ma kɛ ala kɛra muso wɛrɛ la o y'ale ta waso kun dɔ ye a filanan ala kɛra bɛ to ale ya so kɔnɔ kuranna bɛ jigin a lorona a fatura ale ya so kɔnɔ ka bɛn ale ya ba lon ma baati b'ale de la ala kɛra fatura don min na o tɛ ko babaw ye parce que ala kɛra sani k'a to a ye fatu a tɛ ka diɲɛ ɲini a muso bɛɛ fɛ a ye sɔn bɛ taa an y'a banabagatɔya kɛ Aisha kun fɛ mais n'Aisha tun tɛ ko dɔ ɲɛna ala kɛra ma a bɛ taa ye o e dɔnni bɛ ko i cɛ n'a tun ne ya so kɔnɔ ko dɔɔni dɔrɔn a bɛ pan ka bɔ i ma ɲi de i ya wari ko ka jugu marhaba sew adama ni bɛ lafiya yɔrɔ min na ni bɛ taga ye ni bɛ tɔɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ ni tɛ taga ye mun de ko sɔn a bɛ yanfa nin bɛ lafiya de bɛ yen mais ni tɔɔrɔya nana yan sisan a bɛɛ bɛ boli ni tɛ tɔɔrɔya fɛ dɛ balimamuso n'i bɛ fɛ k'i cɛ mara i k'i ta ye i jija i y'i cɛ lafiya ni k'i cɛ lafiya ka ban banna a bɛ bɔ ka yala dɔɔni i b'a ye fara a donna so kɔnɔ parce que a b'a dɔn lafiya bɛ yen donc a ko ale bɛ waso ni ko min ye a wɔɔrɔnan ala kɛra fatu la min kɛ a su donna ale ka so kɔnɔ Aisha bɛ ko ale bɛ waso n'o ye a ma ban dɛ a ma ban a ko o ka jɛnɛya kuma fɔ Mariyamu ma min kɛ Mariyamu dencɛ de ka Mariyamu gbɛya a dencɛ Nabila Isa parce que jɛnɛya kuma fɔla Mariyamu fana ma fo ta ala fɔ ya o ta Haruna ele min ni Haruna bɔla
ما كان أبوك من سوء وما كانت أمك بغيا. Est-ce que tu vois? Donc, tu vois que Mariam Moubé, Kabo Keneakoma, a dédié. Parce que Moro Kafania, Mariam Nadron, dédié tout la Bamafana, car Mariam défend. Oya dédié. Fania Fana Lala Youssoufou là. Tu vois que Youssoufou défend. Hein? Alibi, Niga, Ega Suratu Youssoufou Kala. Oh, il va y moi, mais quand Youssoufou défend, auquel a tendolé. Hein? Ten fitini donc. Olé quand Youssoufou défend. Mais quand Fanya Lala allait Aïcha là, Allah Maleka défend Fiti Mouma, Allah est le canet défend. Au Coran, il y a un éthique là. Parce qu'Allah, quand Kalo Kélé dit maintenant, on avait moi. Les médias la vie au Kalo Kélé, Aïcha, téléphone avec Kassi, souffle avec Kassi, téléphone avec Kassi, souffle avec Kassi. Voilà que là, il y a un Aïcha, il y a un Talato, il faut faire, il y a un qui lui donne. Allah. Pourquoi là, il y a un des sourds qui n'a pas appelé à la yere. Malaka Kalo Kélé, ala nana kuma min kɛ o yɔrɔw le ni an b'o yɔrɔw le kɛ mais kunu an donna yɔrɔ min na ala ko n'ale ala ka fani fɛnɛ wala fadlullahi alaykum wa rahmatuhu wa anna allaha ra'ufun rahim an donna o yɔrɔ de la kunu bi ta bɛ dabɔ yɔrɔ min na ala ko ya ayyuhallazina amanu la tatabi'u خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء ala bɛ kumana n'alo silamɛtɔ ye ko yaa ayyuhallazina yalo mɔgɔw bɛ amanu n bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala kɛlɛnaya ma ka sɔn Muhamadu ya kiraya ma ka sɔn kuranna ma ka sɔn k'a dɔn ko siratu bɛ yen lɛrisi bɛ yen kaburu bɛ yen k'a dɔn ko misarila sumani b'an kɔnɔna ko alijinɛ bɛ yen jahanama bɛ yen mɔgɔ minnu la ko papa nuna ole ko to ko ya ayyuhallazina ya mu'minu amanu amanu limayna dala kilna ya la takabi'u ayza wala kana la baturi wa shaytani sitana kasra misuna sitana kasra mission dans les protager adabla ay sawale très philippin pour terre c'est là ka boucler mais l'autre là ya ira ay ira hey ay chokorobo ka wuro da wuku na ya wuro ka ndo kuna ka ta fo papa ko do ta la fo takaka d'autres à la fois Niamey Odo yɛrɛ tola ka yɛlɛma ye olu na a yɛrɛ ma miɛ te bɛrɛbɛrɛ Niger o ka ambassadeur min tɛ bɛ yan Konatɛ lo Niger Konatɛ équipe nationale Sénégal équipe nationale olu n'o bɛ jouer la n ka cɛ dɔ y'a la k'o ye Kulibali ye wa an y'a woro feerelaw de ye numu ye o denw ta denw de yɛlɛmana ka kɛ hali Arabi Saoudite an ya mɔgɔ bɛ yen ne jigila mɔgɔ min kan Arabi Saoudite an taara kalan na Konatɛ lo mais il est saoudien
ne se kunate anya mo tala katama o sena katara ejike aya chorobo to le be ni lo bi ko bolu te na ma lo ko choroba mo ti wala yule wala yule tuno ka ya fa anko no tenga ne ble ko la sana ma ke ministry do yo mo ya fa la ti anko ka ndo kalana kakari tunu ya ko ka ndo kalana ne fa je tere do na nyo fa ko bon itena o ye ko sara ne ni ko je atinya itena ito ye ko sara ite ko ike o ti atrometo o escrit meto na ko pe afunu tiru ambele na pe akoko ntendum ti ngo do kurana me no balo aka mfa je kele foka ta sa ya mama te choroba muti wa yure o ga tama ya ka boya fo maka o do ta la o segila to tulai o be no tulai o kuna te do le kale abriti enseigne maintenant andala kalande ya bon olugu ko manuma ko no troko no segele ke ko waro la je nyonga ka lo do ka na o e be ni logo putage abe munya oui ibe fola leta ne bola juma se do le beta lo to gana yeji ko to wati shaitan no ye o me lo to ni warien abe munya para que Wore tibolo ka barake iya diplôme o bla kere fe diplôme o bla kere fe wotro dota wotro ka a pousser wotro pousser la meno wa binyo be lu lo ka so lu amina lo ko barate ya ala ka jamana mi di anw wallahi ni makate lana nyumo te ko de warma ayana pa ate ala ka here mi di africain ma non c'est pas la peine o yere que la sababu e fo que la sel ba to ma fenga plus o be ka Amérique kuma to ma Allahu akbar ni ka jangu ye ko de voir ye be treke kelen do ka sangele manai molu saison bien entre kilo ala ko here pata ka di awuma donc kaye sabala kana to sitana ko malma muso barake wala ko son ala barake an le ko mere amale ay baraleke alaykum fa idha qudiyatu salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkuru allaha kathiran la'allakum tuflihun connaissez pas la quoi est bon oui tu comme c'est comme soit le wata boulila soit le wata et dit kabara modo le qu'il est abara là o ti abara le be trop kilo qui veut soit le boulila soit le tumen et ma ko soit le bi dans la vie o wati to yo ni be fait ka soit le boulila 2h 3h du matin bouli mais check le tabara ni kama ibo barato qui veut boulila au père au retour de chez toi. Parce que avant de jouer l'eau, l'eau, fait l'eau, on a demandé à faire l'eau, mais à demander jouer. À jouer follow, à demander ni. Na fosse, ça. À demander ni, mais la marato beso, na fossa. La marato beso ebe no ela makiru kono la marato beso onine ko bla le makisigira la marato beso mo mino be na maraka ka mo ro de tourner la marato beso nene ka bla de tourner mangera la marato beso mal manye beso minu yera la marato beso malman slamaru amundine ka ubla sonyarira la marato beso ina nabusa la marato e mamodo robe drogi mina wa la marato beso nene ka
kabla drogi mina la marato emadoro obekere ya kerawa la marato beso nide kabla jere ya la marato beso inanabuza la marato beso inanabuza la marato beso donc ni oyadama de jugu folo yi aflana sitana wala tatabi okutuba sitana terile ni wala ko so ala kana nati ma okutuba ke peke na'uzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina donc jugu folo i yere ni jugu flana sitana jugu sabana wari mai wari ebe chokoroba do abe kule tendi chelilo watati ya problem de ka ndai sokono million ngene la chokoroba sabali jeme pour que me se gambuso ni so eba ya bena ko ke o ba ko la le ko jele ni no te jele o jele bobo le ni no te jele yake ale denda wari tila wari mai da fami be fo wari ko fe ani wari keleka enama walo wa aulado confetina afenna dina olede wa aulado confetina enama walo wa aulado afenna dina dina enama walo aloma wari wa aulado confetina ani deje min bora de muso me be bora ona de tigala ka bada ma de nina ko sebeye na de jana tui me akolo me akolo le no ta bena kele re a problème de ko fe kashi to boko ko de te ko Allahu aji bre ba be ma ma ko do le bi muru auladakum bis salati li sab'i sinin wadribuhum alayha li 'ashri wa farriqu bainahum fil mal ala kala le ko ni den bana serima na sisila sanjita kiya ko bere ko kana nyenchi ni kana fenkari ma fari ma bere den janya ko itusukuna yachi ko serifana seri ne fama ko gbelembale serifana seri ne fama ko gbelembale malu da be don ni ga na bien été note là abena noti abena le classe bela ke mezer kodo non na se sanyi mo sanyi bina yo sura ka sura bina anta mami ndem bana serima bana serima ile nyina ma mo de ka fitin to bi bolo dembe de ser la de bia fitini to ala kala ko muru auladakum ay dem la ser la le sabu esinina na sisila sanyi bolo bla afwa esiri nele rebe ser la sokolo dembe sero ayba yebina ayba ko Allahu akbar tuma ba yebina Allahu akbar dikerefe parce que be ser la ngala gratu meto ser la ala hasan ana ala hosen o bena yela koka ala gratu meto sujulai ala gratu gaide wallahi ni ka ala gratu yere ala ka glancho be be ka fe ali mo ma fu ala ka glancho be la amancha kateme afana manso na dona che jam che la no lu bebe na de na che sunu che la no lu bebe amuso kati anya comunité no ala kana nya comunité maka dakala sama longolo e che be na sokoro ko me dakala sama ko manu ko na mamu walukum wa auladukum fitnatun aqul duruna na lama ane ta na ga darsu malman salama wala famay war may ameri bela bol fula sa do ba fula na ministre do be olu ya peti nu ale ya peti nu mo kala ministre ade bo angole ra do ta ya peti wala ya peti ba se fu war soro la o fanga mai de nani ka bila koro ya ke ɲɔgɔn fɛ n'a kɛra faama ye i m'a dɔn dɛ i m'a dɔn a kɛra maire a kɛra député a kɛra président a kɛra ministre ye non
Kule no wala bala na le ma ta joga ka se ke na muso ya bo be le gawa abta ko wala de ta inna al insana li rabbihi lakanun wa inna huwa la shahid adama de ko ma don bali ala yere ko ti ko ma don bali lo ni ka man ka adama de mi na ba do amancha re parce que ala yere ka ko man ka adama de ma lo قليلا ما تشكرون هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قليلا ما تشكرون كل ما نبالي لك الشاء قليلا ما تشكرون قليلا ما فينا لكسوك أولي ريري سرابي باكيلا n'a ye wari yɛrɛ sɔrɔ bi ka taga a bɛ kɛlɛ diyagoya ta dɔ bila i la e yɛrɛ t'a dɔn kɛlɛ ni bɔra yɔrɔ a taga dɔ dɔn wari bɛ yen o de kosɔn ala ko adamaden ka kodɔn ko ɲumanlɔnbaliya kɛ ale ala yɛrɛ la n'a nana kɛ adamaden ɲɔgɔn na i ta ka di i tɔɔrɔ i t'a to ala ma. لما أستم أن تشكرون قليلا ما تشكرون أنا جسنا بعضهم يا قليلا ما تشكرون ورتك من بسر فنسر منشا قليلا ما تشكرون ورتك من لانزر سر على مسركم قليلا ما تشكرون ورتك منشا قليلا ما من سر من بسر فنان لا درا سري قليلا ما تشكرون كان سر مصر فنان إسلام رويه قليلا ما تشكرون أمان شكر بري قليلا ما تشكرون قليلا ما تشكرون مسرات دي ورا descend la terre dire magique wara ni bese ka bande ina dama do mena dama de yake do yere be ala kalila ma tashiku wala ko sala ko ya ayu alazina ya lumuru amanu alu min usran ala kilna ya malaka tabiru ayu malaka na labatulike otowati shaytan sitana kene be kasra minu masri ka chenya ka blanye koro osra do e jene yayi kalila ma tashkuru ajasula ba do ya kalila ma tashkuru osra do e dolomine ye kalila ma tashkuru e barman salamati roi sawala kana dolomi ni ye dolomi fa chibe boika aye dolo min dabila no ta faru jigi betige kalela ma kashe aye drogi min dabila kalela ma kashe sitana ya bara dolo mo kalela ma kashe aye frutaji dabila kalela ma kashe sitana ya bara dolo mo kalela ma kashe otolo to gane aya shota bila aya barake kalila ma aya to ko wuro le firi ha no tala ko ma ko beta ni wuro o segto be na ni ko boy na ma ko yoro ko lu to la ko du ka yan to la wuro du mon le be boya ko be boy ko le kete furu men o ma se ka voyager anya musokorobo ka mu fere lola ka sumbara o fere ka jaba o fere ka fruto o fere malman la mo ka tige de o fere ko waro ke tonga ke ko sa ka lulo wala no ma protage ke parce que fo ya baralu fo ya lu ni ka yi donna la fuire ma kun faula kalila ma tashkuru kalila ma
ala ko wa man ele mu'min ya tabi ele mu'min di kala batore ke wal mai ka turi ke o do wa di shaytan ni tula fitna ka sra mi serura alo ma fitna ye wa ya muru fitna ba ro jenu nya barira be basha e wal munkar baina ho ya muru fitna baina ho ya muru be basha فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. أو سيدنا لبافينا يا سوني كذا. Oi tala. Ni ka sonyali ka ni bale bi re ke sala ma bere bere bi ta mi sirla. Ala be ya faima. Sitana le ka to idale. Ala tele. Ka sonyali ka na mi sirlo ka fu ke. Fu. Ka sonyali ka ta hejila. Ka sonyali ka ko ina na di fama o be ina na di fama. E be fuli la. Barake. Toro me ke menenu soro la tele kono ke. Bi woro di fama walima bi woro di bama ere bi nani tabe kana jon mo do be miliyar bo bulu mo be juru ta ko fe mo ate bo ake me tigi pe wallahi mo na parce que ala ma baraka to ala ne ka me baraka fe bi nafa o le baraka e ni de mi nafa baraka te dina e muso mi nafa baraka ta ala le e cɛ min min nafa barika t'a la o bɛɛ b'a fɔ muso ɲɛna a kana compter cɛw kan a ye compter a denw kan parce que cɛ wari n'i y'o sɔrɔ mɔgɔw b'i neni a kuma ka ca cɛ ba b'i neni k'a bɛ n den ya wari fiyɛ don na cɛ fa b'i neni k'a bɛ n den ya wari fiyɛ don na cɛ balimamuso b'i neni k'a b'a ɲa balimacɛ ya wari fiyɛ don na mais n'i den do don e den ka mobili san ka d'e ma jɔn bɛ kuma mais ni cɛ ka mobili san ka d'e ma i b'a ye a balimamuso bɛ to k'i ta dɔn ɲɛ minnu bɛ kɛ k'i filɛ mais ni den ka mobili san ka d'e ma jɔn bɛ kuma voilà a kana compter cɛw kan a ye denw lamɔ ka barika ɲini ka di denw ma i bɛ sɛgɛn min kɛlen cɛ ye i bɛ barika de ɲini ka di den ma ka se mɔgɔ ɲumanw ma n nana ni wa mugan n nana ni wa bi naani ye dubabu kɛ n denw ye wala minnu bɛ Côte d'Ivoire mara la bi o fan n'o baw ka dubabu de kɛ hali n'a y'a sɔrɔ kafiri don taga fa ɲininka taga ba ɲininka a ka ko dɔ kɛ ka kɛ ministre ye tɛ ban na o bɛ président de la république ban na e kelen tɛ ala école la wa donc ala b'o de fɔ la ko n'an tugula sitana ko a man ɲi dɛ ne le mɔgɔ min wa man di mɔgɔ min yatabi ne le mɔgɔ min ka labatori kɛ sitana ka sira misɛnrura bayinahu alo ma sitana ye wa yamuru sitana balo sira ma dɔrɔn ɲɔgɔn barira bele basha e wale munkar bayinahu yamuru bele basha e wale ala faniya bila aisha tura bele basha e wale munkar sitana le galu matne karo bila le faniya tigera bele basha e wale munkar bayinahu yamuru bele basha e wale munkar bayinahu yamuru bele basha e wale munkar ala banu la ko wala la fadilula yala fanatirati makana alaykum alu salamati ruma waramatu bila halati mahina lu matna karura masaka mosijina nasaniya minkum kawalu matna karura abada yo abiyati be do soro konna masaka ahadun mosijina nasaniya minkum kawalu matna karura abada yo marhaba ko n'ale ala tɛmɛ hinɛ madinɛkaw la ka sɔrɔ ka yafaw ma ko mɔgɔ bɛɛ tun bɛ problème sɔrɔ Aisha y'a ko la mɔgɔ dɔw donna jahanama kɔnɔ Aisha tun kama jɛnɛya ko kuma de kama hali bi dɔw de b'a kan u bɛ Aisha de nana ye
k'a kɛ donc olu mako tɛ kuranaya ninnu la an y'an yɛrɛ kɔlɔsi dɛ donc n balimamuso ne le ka i balimamuso neni ko ɲɛmɔgɔdenw de jɛnɛyakɛla don kiyama dɔ la i bɛ taga wɔrɔ ka bɔ a la dɛ tellement ala tilenni bɛ tellement ala tilenni bɛ ni kiyama dɔ lon ka se saga bantigi ala b'o da saga bantan ya juru sara saga bantigi la m'a dɔn n'a faamuna i bɛ dumuni kɛ saga ban tɛ saga min na i bɛ dumuni k'a kɔrɔ saga bantigi bɛ na a tu ka bɔ yen ka dumuni nin kɛ mais ale ta tɛ ni kiyama ninnu sera ala bɛ kiti tigɛ saga fila ni ɲɔgɔn cɛ sisanw ni ɲɔgɔn cɛ ala bɛ kiti tigɛ baw ni ɲɔgɔn cɛ ala bɛ kiti tigɛ misiw ni ɲɔgɔn cɛ ala bɛ na kiti tigɛ n'a ban'olu ya kiti tigɛ la dɔ ma dɔ tɔɲɔ dɔ ta tɛ dɔ fɛ a bɛ sɔrɔ k'a fɔ olu ma kunu tura aw ye kɛ bugu ye a bɛ sɔrɔ k'a fɔ adamadenw ni jinɛw ma a ye bɛrɛ ele fa sara ka a y'a nafolo tiɲɛ to e ka miliyɔn 2 ni miliyɔn 3 to m'o la e yɛrɛ tɔgɔ fɔ la arijinɛ ko la n'a fɔra ko ka arijinɛ ala ma arijinɛ di la mais i ka nin tɛ basi nka ko kɔrɔmusoba o de tɔgɔ kɔrɔcɛba kɔrɔmusoba ala ma ko b'o la ni fa sara don min na hali n'a y'a sɔrɔ i ba dɔ bɛ yen o m'aw jigiba a ma jigiba dɛ ele min ye fa dencɛ fɔlɔ ye n'i ye sanji 60 walima sanji 80 ele n'o ya wari ye kelen ye min ma sɔrɔ ba ni dencɛ don a ya wari ye kelen n'i ka waga 80 sɔrɔ i fa ya tiɲɛna o waga 80 kelen de bɛ di den ma min mana jan kɔnɔba parce que a bɛɛ y'a fa ya joli de ye différence t'a ni ɲɔgɔn cɛ mais ele de ka baara k'i fa ye i k'o baara min kɛ ala k'o barika don ile la ne saga ɲɔgɔn nana ne fɛ sisan ka miliyɔn 1 minɛ n fɛ o kɔfɛ a bɛna sara n'a bɛna sara don min na a b'a sara miliyɔn 1 a banna mais ne y'a wari ka kalo 1 min k'ale fɛ yen ni ne tun b'a jago la dɔ bɛ fara a ka kɛ ala k'o to ale ma ale bɛ n'o sara i ye le fait que k'i balimacɛ sutara wari min tun dɔ bɛ ka fara i ya wari ka kalo 1 kalo 2 kɔnɔ k'i ka n'o minɛ o to yen ne ala bɛ n'o d'i ma cogoya wɛrɛ la ele ka baara min k'i fa ye i ka barika de sɔrɔ kɛ e bɛ ne lɔ kɛ kelen ta ɲɛsin yan kelen de denkɛ kɔrɔba ye kelen se ka na ni fa ye la an bɛɛ ta ye kelen denmusokɔrɔba ala mako bɛ denmusokɔrɔba la lahara bɛ mahan e m'a fɔ ɲɛna yan kunun ko lahara tɔgɔ le a bɛ ban yɛrɛ de pa sanji 50 n'an dɔɔnin bɛ fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana ni ka kuma min fɔ n b'a aya fɔ ka bila i tɛgɛ kɔnɔ a kuranaya ko ni kiyama lɔlon ka se ala bɛ tile 1 don fi yawmin a m'a fɔ fi ayamin fi yawmin kiyama ye tile 1 pe de ye kana miqdaruhu maa tile 1 de ne ala b'a waga k'a sama k'a janya a bɛ taga bɛn aw ya adamadenya tile sanji 50 ma n'an dɔnni b'an bɛ kiri tigɛ la sanji 50 an dɔnni b'an fɛ kan mais dɔw bɛ taga kiyama olu bɛ taga to arijinɛ kɔnɔ u bɛ to ka ɲininkali kɛ ko ala yɛrɛ tɛ ka kiyama ko min fɔ a ma kɛli wa bingari hesabu l'olu o bɛ sira dɔrɔn ala b'a fɔ a ye o bɛ sira ka taa n'o ye arijinɛ kɔnɔ a banna minnu k'a to ala ye k'a fɔ ala kama k'a to ala kama a cɛ n'a muso olu bɛ sira kiyama kɛnɛ kan dɔrɔn aw ye direct kɛ non aw tɛ lɔli ta o ma bɛɛ bɛ dɔ la fɛ rouge la wa mɔgɔ tɛ yan min bɛ mɔbili tɔ kɔnɔ mɔgɔ tɛ kunkolo t'a la kunkolo b'a la a dun tɛ lɔ a munna tɛ lɔ ko dɔ de bɛ yen
ne le fana ka ko dɔ k'i n'ala cɛ n'i taara se alikiyama ale y'a fɛ ruju nugu tɛ don a la sans interdit sans interdit mɔgɔ dɔw bɛ don la sans interdit ni a yɛrɛ kana kɛ sans interdit yɛrɛ a kɛ sans passé yɛrɛ mɔgɔ dɔw bɛ don walahi dɔnnibagaw ko hali n'i ye dunuya kɛ sɛfan ye dɔw bɛ sange sira ma ka dunuya bɛɛ kɛ sɛfan ye dɔw bɛ rido siri rido siri yɔrɔ bɛ sɛfan na a y'a k'a faw ye k'a k'a faw ye ni ala filanan bɛ adamaden na e fa n'i ba de ala filanan tɛ yen ne e fa n'i ba de hali n'o sara o su ala min kana ɲinɛ a kɔ parce que e bɛ ja min b'i la bi kɛ ale de sababu lo ne ne ɲinɛna sababu kɔ don i fa yɛrɛ kana foyi kɛ a ka n'i don métier la a ka n'i don école la a ka n'i don kalan na a ka n'i don foyi la mais ni fadenw sigilen bɛ se ka kuma walahi ala ka ko ba k'i ye yɛrɛ bolo i bɛ se ka micro ta k'i da ɲɛnakan fɔ hali n'a ma to a la mais i kɔni kumana fadenw cɛla n'o tɛ n'i bɛ cogo dɔ la ni i kumana fadenw b'a fɔ e ye micro bila o taa i fa ɲininka i bɛ sɔrɔ ka na micro ta o bɛ tigi ba ɲininka i bɛ sɔrɔ ka na micro ta e t'an dɔ ye o n'a hinɛ n'i la k'i to an y'a dugu la o y'a yira k'i b'an dɔ ye wa o ma ko yɛrɛ t'a la y'a ɲɛmɔgɔdenya de bɛ fɔli ɲɛna kan amina yarabi i fa kana foyi k'i ye ba kana foyi k'i ye mais o ka furu kɛ k'i sɔrɔ i tɛ se k'o san jamais an ka taa n'an ye walawala ye ala ko mɔgɔ min ni mɔgɔ bɛ ka labato de kɛ o to waati sitana ya sara misɛnrura bayina aloma sitana ye wa yamuru sitana b'a damadenw ɲabarira ale sitana bɛ yen dɛ o ni sitana yɛrɛ tɛ kelen ye dɔ tun bɛ yan ko moto sitana lo فإنه يأمر بالفحشاء ولا بسitana دو سالا تو بي ko Bob Marley sitana lo فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر فإنه يأمر بالفحشاء لما ka sɔsɔli kɛ est-ce que dɔnkili laban bɛ bɛn o bien a tɛ bɛn voilà o ye sɔsɔli ba de ye dɔnnibagaw ni ɲɔgɔn cɛ mais o tagala bɛn min ma dɔnkili o dɔnkili n'a bɛ kɛ sababu ye i bɛ tɔlɔ min dɔnkili min bɛ kɛ sababu ye i bɛ jɛnɛya kɛ dɔnkili min bɛ kɛ sababu ye i bɛ ɲɛ don ala la dɔnkili min bɛ kɛ sababu ye i bɛ ɲɛ don i fa la dɔnkili min bɛ kɛ sababu ye i bɛ ɲɛ don i ba la dɔnkili min bɛ kɛ sababu ye i bɛ ala tanama ko kɛ k'o bɛɛ ye haramu a bɛɛ. mais dɔnkili bɛ kɛ sababu ye misirina n'a bɛ diya i ye bangebaga labato bɛ diya i ye silamɛw bɛ diya i ye k'o tɛ haramu ye aloma sitana ye wa yamuru sitana b'a damadenw ɲabarira e m'a ye ne kitatigiw ko dɔrɔn sitana de b'a la ye ne tulotigiw ko paran sitana do balandenw ko belebele sitana do nin bɛɛ sitana bɛ dun a la même temps hali n'a kan man di a bɛ diya i le tolo kɔrɔ awa e muso cɛ k'a ye sunkuruw ye o n'ala i muso cɛ k'a ye sunkuruw ye a ɲɛfɔ i muso a cɛ ka ɲi kɛ siɲɛ 100 ka tɛmɛ sunkuru kan mais mun na parce que sitana bɛ muso cɛ jugu ye ɲɛkɔrɔ walayi parce que o ye ala ta ko ye a bɛ taa ye sunkuru cɛ ɲɛ ɲɛkɔrɔ sitana don sitana man ɲi il est capable de tout sitana man ɲi dɛ a bɛ sunkuru cɛ ɲɛ ɲɛkɔrɔ o ka tana ne dɔ
Ma puce. Appelez Nara. Oh, ma puce. Ma puce. Ma raison d'être. Appelez Nara. Mon cœur. Appelez Nara. Quand tout le monde l'a révélé que les Nara. Voilà, c'est un maï. Ne les regarde qui est moussoté, c'est talon d'eau, n'a pas talon d'eau sanguin. Les gars, c'est entraînement que ce qu'on a. Bon, il y a entraînement que ce qu'on a. Alors, mon éveil. Aïe, il y a colossé. Un pied la génica, il y a colossé. C'est un maï. Ni qui est temps, dunia ko ma sitana ko kane ya bali laba ni min teseli la ko to rete tu ale fait o le musoi mais no to bena do ya biro la ko prama pa prama ka sitana prama ka ala ma sudara amin ya rabbi ala bano la ko chodi wala la fadilullah nene ala fanatinatin alaykum غفرت من علوم مدنا مؤمن رما ورحمته من الأجمعين علوم مدنا كارورا ما زكاته وستنا ثانيا منكم كبار وشرا أبدا فيو ولكن الله سامسنا على يزكي على باب ثانيا كم على باب ثانيا كم مولera يشاء مؤمن رجع ثانيا كم والله عليه وسامي عليه وسامي عليه avec Bolone. Ala leban saniya ala man saniya. Amin ya rabbi. Kan sukun saniya ala mukela. Amin ya rabbi. Kan ya ton famu saniya ala mukela. Amin. Kan yere saniya ala kama ala mukela. Amin ya rabbi. Ala bona ko juti. Wala ya kale holo le fadi. Oye kisa wore. Aisha fi akisa mapande. Ali bi ambolera. Cɛ dɔ tun bɛ yen ni a tɔgɔ ye ko Musa Tɔ. Musa Tɔ ni ale ye Abubakar balɔmuso denkɛ ye. Balɔmuso ye o ye muso jumɛn de ye? I ba balimamuso. I bamuso. O kɔrɔmuso walima o dɔgɔmuso. A bɛ fɔ o bɛɛ lajɛlen ma ko i ba dɔgɔmuso. Donc, Abubakar ta ba, o ta dɔgɔmuso ta den, o de tɔgɔ ye Musa Tɔ. Voilà. O Musa Tɔ hani, a bɔla Maka ka na sigi n'Alakira ye Madina. Minal muhajirin. A ma dan o ma Badiri kɛlɛ kɛ bɛ kɛ don min na, a ti bɛ yen. Badriyun. Parce que mɔgɔ minnu ka Badiri kɛlɛ kɛ ni Alakira ye, Ala ko ma ko ni min o min jalaya y'a kɛ. N yafala o ma. Parce que a lɔtɔ Alakira tɛ jigi tigɛ la. Mɔgɔ jigi tigɛ ni Ala tigi jigi tugu. Ko ba. A taatɔ de kaso la. Mais a y'a kaso la taga kun ye mun ye? Dɔ ya miliyɔn 1 de juru b'a la. Ele ka miliyɔn 1 bɔ k'a di polisiw ma, a y'a bila. Ala kama, kira kama. Juru sara t'an cɛ, nka di Ala kama, kira kama. Kasoladon ni maloya, o ma bɔ. Ka da la ye dɛ. Wala mɛ ka yɔrɔ miliyɔn 1 ni Ala bɛna fɛn min d'i ma kaburu kɔnɔ. A bɛna fɛn min d'i ma alikiyama, a yɛrɛ bɛ fɛn min d'i ma sani ka tu ye sa, Ala kelen pe de b'a dara yɔrɔ dɔ. A ye ɲɔgɔn sutura dɛ, an kana ɲɔgɔn lɛbu. N'o tɛ anw sinamuso bɛ taa mun ɲini komisɛriya, an y'a limamu bɛ yen. An bɛ taa mun ɲini? An b'a ka se. Donc Ala
de tagala Uhudu kɛlɛkɛyɔrɔ la Badri plutôt Badri kɛlɛkɛyɔrɔ la a jigi tigɛla mɔgɔ minnu k'a la kɛra sudeni Badri lona a bɛna cɛ 300 ani cɛ 13 de Ala ko Badri mɔgɔw ma min o min jala y'a kɛ ne Ala yafala ma Musa tɔw ni a ye Badri kɛlɛkɛla dɔ ye mais ale tun bɛ Abubakar le fɛ yen a nana jigin Abubakar fɛ dunanya la Abubakar k'a ta a b'a balo a bɛ daraka dun Abubakar fɛ yen a bɛ telela dun ye a bɛ sula dun ye a b'a habillé Abdoulaye ibn Ubay ibn Salul a nana faniya la Abubakar denmuso la ale taala ka taga o Abdoulaye ibn Ubay ale taala ka taga o soutenir ka faniya ni kɛ cɛ ye k'a sɔrɔ Abubakar le de b'ale balo la mɔgɔ min bɛ Alajɛso la Alajɛso la baga dɔgɔyara mɔgɔ min bɛ miiri k'Ala barika la Ala barika la baga dɔgɔyara Marima ɲɛ bɛ nana kɛlɛ ni fɔɲɔ min ye Ala le ka fɔɲɔ bila k'a d'i ma Marima ɲɛ bɛ cɛkɛ min dumuna Ala le ka bananku ladinɛ Aye zamani kala barikala kalilama tashikuru mama jala ka muso min di ma kalilama tashikuru alale kale muso fabriqué kalilama tashikuru ala barikala kalilama tashikuru mama muso ala ka cɛ min di ma kalilama tashikuru elle est toi-même tu es fier quand tu as monté mon mari Allah barikalla kalilama tashkuruna ale taala fara mɔgɔw kan bɛ nugu ka Abubakar denmuso lebu n'o ye Musa tɔw ye Abubakar kala nti bɛ dumuni min dilan ma bɛ dumuni tigɛ habillement b'o tigɛ a bɛ lala n ka salon min kɔnɔ n b'a bɛɛ tigɛ Ala bɛna kuma Abubakar Ala ko cogo di parce que n'i ma sababu nuzulu lɔ tuma dɔw an y'a bɛ ɲagami voilà i ye sababu nuzulu de lɔ mɔgɔ siaman fana tun bɛ Madina kɔnɔ olu fana k'a ɲɔgɔn kɛ i n'a fɔ Abubakar k'a fɔ cogo min o de la Ala ko wala ya'tali ulul fadli fanisereya dunkuru a dugu kana kari ka bɔ alo silama derura wasa ani ne Ala ka yiriwandenya kɛ mɔgɔ minnu ye aw kana kali ka nafoloba d'aw ma ani y'o to olu tɛ sɔnni kɛ olu ye koriba lamɔya dunkuru wale masaki ani misigina derura wale muhajirin ani tigɛbagaw fisabilillah minnu tigɛla Ala ka sira kan i m'a ye olu kuruba Musa tɔw ye Abubakar balɔmuso dencɛ ye o ye olu kuruba ye wale masaki miskina dɔ tɛ yen nɔ a fa n'a ba bɛɛ sara wale muhajirin Musa tɔw ni a bɔla Maka ka na sigi Madina Alakira kama o de Ala k'a sababu yɛlɛ ɲɔgɔn kan fisabilillah o nana Ala yɛrɛ jate k'a kama o mɔgɔ minnu ko baara baba ninnu kɛ hali o minnu ni ne Ala hinɛna aw la ka sebagaya kɛ aw ye a bɛ se la ka daraka sɔrɔ a yɛrɛ ye ka mɔgɔ wɛrɛ balo a bɛ se ka yatelila sɔrɔ a yɛrɛ ye ka mɔgɔ wɛrɛ balo aw kana kali k'a tɛ ko ɲuman kɛ dɛ hali ni mɔgɔ min tagara ka taga denmuso k'a lɛbu
Andi Musa tɔw tagali denmuso lɛmu Abubakar o kana kɛ sababu ye i ye ba ka ɲuman k'a ye ça nous interpelle nous tous ni mɔgɔ ka kojugu k'i la i kana sara ni kojugu ye Ala t'o fɛ a y'an tɔ laban kɛ Alo ye koto aye yafa Ala bɛ kumana Abubakar fɛ ana mɔɲɔru yala olu ta kanu na wa Ala ye yafa alo silamadenw ma alo ma Ala ye wa Gafuru Rahim wallahu Gafuru Rahim wallahu Gafuru Rahim alo minnu ko papa ate dragati ate teleladi ate suladi ate fɛ Ala ye yafa o ma wa Abubakar ko di Ala bɛ fɛ ye yafa ma n bɛ fɛ ele Ala ka yafa ma a ko Musa tɔw ma ne ya daraka dun e tɛmɛna telela min don na dun e tɛmɛna daraka min don na n'a ye na e tɛmɛ si la an ka so min kɔnɔ taga to i ya so kɔnɔ i t'a dɔn Ala ko ko n kana ɲa nɛɛma kɛnɛw tigɛ i ma ko n'a y'a sɔrɔ ne fana bɛ fɛ Ala ka yafa ma ko n ka yafa i fana ma n'an ma yafa ɲɔgɔn ma Ala bɛ yafa ma sunkalo de dabɔla dɔw tɛ kumana ele ni cɛ a bɛ bon kɔnɔ cɛ ni muso a tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ an ko dɔw ya bon tilani de cɛ ta bon bɛ ale ta bɛ dɔw yɛrɛ bɛ an ni bon caman tɛ ni cɛ dala sanfɛ ale bɛ ladon ni cɛ dala duguma don min na a bɛ yɛlɛ sanfɛ e ko i tɛ yafa i cɛ ma ko parce que a taara ɲɛmɔgɔden wolo ka na c'est vrai a ka kojuguba kɛ kojugu belebele mais a to Ala ma ni dimi donn'i la don min na n'i ko i bɛ dimi bɔ dimi wɛrɛ bɛ don i la kosɛbɛ awɔ don dɛ i ya dimi bɔ to Ala ma wala mɔgɔ ɲuman bɛ ko ya dimi bɔ to Ala ma Nabila Yusufu ma ya dimi bɔ a ka to Ala bolo Ala ma ya dimi bɔ Muhamadu ma ya dimi bɔ kana fɔ i bɛ dimi bɔ la i fadenw ka dimi min to i la i kana fɔ i b'a bɔ fadenw ya dimi bɔ to Ala bolo donc Aïcha y'a k'i sani ko caman de b'a kɔnɔ a ko dɔ le an ka yafa ɲɔgɔn ma Ala yɛrɛ jate k'a kama i sinamuso ka kojugu min kɛ i den na yafa yafa i bamuso sinamuso ka kojugu min k'i la yafa n'i ye wari sɔrɔ i bamuso to yen a sinamuso bila ka taa heji la n'i bɛ se i b'a fila bɛɛ la taga ɲɔgɔn fɛ mais n'i ya wari bɛɛ bɛn mɔgɔ kelen ma i bamuso to yen n'o ma nɔgɔya ma i ye kuma n'a ye a ye sabali an n'a ma nɔgɔya ale ma kuma n'a ye a tɛna nɔgɔya ma yɛrɛ mais kuma n'a ye walayi k'a ni ba sinamuso to yen k'i ba la heji an n'a y'a sɔrɔ a tun bɛ to bani tigɛ la k'a da i tɛgɛ kɔrɔ ɲuman k'a ye duwawu dɔw bɛ o sɔrɔ ka go dɛ mais n'i y'a duwawu sɔrɔ a tɛ wuli kɔrɔcɛ duwawu parce que n'i ye fitinin k'i ba ye dɔrɔn ale bɛ duwawu commencer mais pour k'i kɔrɔcɛ ka duwawu k'i ye f'i ye camanba de kɛ bɛnɔgɔcɛ duwawu o sɔrɔ man di i ba sinamuso ya duwawu ah non f'i y'a kɛ de alijinɛ ni sɔrɔ man di dɛ k'a sɔrɔ e tɛ na la donc Abubakar ko Musa tɔw na i yafala i ka denmuso i k'a lɛbu mais Ala ko n ye yafa i ma ne yafala n tun bɛ ko ɲuman min kɛ i ye n bɛ dɔ fara a kan
ala ko mu'minu be boningera muso minnu kɛlen bɛ ka u yɛrɛ tanga ka bɔ jɛnɛya ma o tɛ jɛnɛya lɔ a t'a lɔ mugu sɔnna a furula ka d'a cɛ ma don min na a yela so a bɛ fɔ biyɛn de ma mugu sɔnna muso minnu ka u yɛrɛ tanga ka u ya tagafekun tanga o ma kɛ bulonda ye a bɛ fɔ olu le ma alimugu sɔnna yɛrɛ tanga muso minnu yɛrɛ o ɲinɛna jɛnɛya kɔ fɛn min tɔgɔ ye ko jɛnɛya aw yɛrɛ t'a dɔn alikafila o ɲinɛna o pewu mɔgɔ minnu b'o muso bɛrɛbɛrɛ muso sabatini muso ɲamalɔni muso min k'a kɛ ala ye k'a to ala kama e nana faniya diw ye k'a nɔrɔ a la k'a kogoya cɛ ye k'a kogoya cɛ ba ye k'a kogoya cɛ fa ye k'a kogoya cɛ ka mɔgɔ bɛɛ ye lɔɛnu mɔminɛ muso ala bɛna jaabi di dɛ ka jɛnɛya faniya tigɛ k'a lala a ma dɔn fɛn min tɔgɔ ye ko jɛnɛya a ma cɛ wɛrɛ lɔ a cɛ kɔ wallahi cɛ wɛrɛ ma ya pendeli couleur lɔ pendeli musow b'a n t'a fɔ la ko ɲɛna n b'a fɔ la musow pendeli mɔgɔ wɛrɛ ma couleur lɔ n'an bɛ fɛ k'a fɔ alu ɲɛna sa an b'a fɔ kurusideni min ni muso b'a don k'a yɛrɛ taga n'a ko a ma ko silipu n balima silamɛw mɔgɔ wɛrɛ ma couleur lɔ n'a cɛ tɛ ka faniya la o la a lɔgɔbɔla cɛ la a lɔgɔbɔla cɛ fa la a lɔgɔbɔla cɛ ba la a lɔgɔbɔla cɛ balimamuso la a lɔgɔbɔla cɛ balimacɛw la k'a sɔrɔ nkalon de la la ala ko ko e mɔgɔ min k'o nkalon la la luwɛnu fi dunuya wal akhirati luwɛnu fi dunuya wal akhirati n'ala bɛ ne yɛrɛ danga fi dunuya wal akhirati bɛɛ bɛ ne kɛ bila o b'i danga fi dunuya wal akhirati mais kɛla Abdulayi ibn Salulu le ma Aisha ka mun lɔ fi dunuya wal akhirati n'ala ka Abdulayi danga fi dunuya wal akhirati parce que a ka farinya la Aisha tura fi dunuya wal akhirati a y'a kuma cogo kɔlɔsi dɛ e k'a ye wa lɔrɛnu fi dunuya wal akhirati fi dunuya wal akhirati e ko cɛ min ma ko ka wele ba lɔ mɔ fi dunuya wal akhirati
ودرجة الرفيع وبعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. أيوة من سلم من ولا غلا لو سيسا بس أنا كاتو ولا يلو أمبال من تو سلام أكون نيجي نعلي أكايرا مسودو بي ألبا يا فيبرون فلاكلاني فرافين فلالي إذا لو كم دولو أبيك مسو كونو ولا ma caman dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ bɛ opération de kɛ ka a kuntɔgɔ tigɛ ka bɔ yen voilà mais nin ta ale b'a ta fila kɛla ni farafin fila de opération tɛ mais kuru ni a bɛ yɛrɛkɛla kɔnɔ nɔgɔw bɛ to ka bɔ muso fɛ yala muso b'o nɔgɔ to a yɛrɛ la ka sun don wa ou bien a b'o nɔgɔ to a yɛrɛ la ka seri wa voilà silamɛya t'o jatela dada ye donc a b'o nɔgɔ to a yɛrɛ la a bɛ seri a b'o nɔgɔ to a yɛrɛ la a bɛ sun don voilà mais ni seri wagati sera a b'a yɛrɛ nettoyer k'a ya tangaji ta normal k'a ya seriji ta a bɛ to seri la nɔgɔ minnu bɛ bɔ ala bɛ yafa mɔgɔ dɔw bɛ yen salisalibawulu b'olu la salisalibawulu ye mun ye c'est à dire tuma bɛɛ ale bɛ ɲɛgɛnɛ kunkurunin kɛ a bɛ fɔ o ma k'i ye seriji ta seri o seri bɛna kɛ k'a fɔ ko ne ka seriji ta lahansara seri fana na k'i bɛ lahansara seri n'o o tɛ ɲɛ ile ta ni seri o seri sera ele bɛ seriji ta voilà mais a tigi bɛ to seri la bawuli dɔw bɛ kɛ bɔ la o bawuli minnu bɛ bɔ ɲɛgɛnɛ minnu bɛ bɔ ala yafa la o bɛ salisali danw fana bɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ yen joli funu bɛ to ka bɔ ale la tuma bɛɛ a bɛ seriji de ta a bɛ seri kɛ joli kuru minnu bɛ bɔ a la k'a to seri la ala yafa la olu nin fana ta bɛ ten de ale b'a yɛrɛ nettoyer k'a yɛrɛ saniya nɔgɔ minnu bɛ bɔ a la k'a to seri la ala yafa la o ma hali muso bɛ to joli bɛ bɔ a la ma a bɛ seri voilà i n'a fɔ muso min ale y'a laada a bɛ fɔ ma damu de sigi a ba a y'a laada cogoya dɔɔnin don normalement laada cɛyala cogo o cogo a man ka tɛmɛ tile 15 kan mais ni laada tɛmɛ tile 15 kan 16 an b'o jate k'a fɔ k'o ye banabagatɔ joli de ye muso b'o banabagatɔ joli to a yɛrɛ la a bɛ seri fana seri a bɛ lahansara seri a bɛ dumuni seri a bɛ taa a n'a cɛ fana bɛ se ɲɔgɔn ma n'a bɛnna sunkalo ma a bɛ sun mais a bɛ to k'a yɛrɛ fulakɛ dɔgɔtɔrɔw fɛ yen walima farafin fulakɛlaw fɛ fo ka taga kɛnɛya sɔrɔ mais ale t'a fɔ ko joli bɛ bɔla ale la o t'i ye laada joli tɛ banabagatɔ joli don a bɛ seri kɛ n'a ye nin fana ta ye o kelen de ye
Voilà. Autant qu'on avait bana, kata Covid ou bien coronavirus puis criquet. Voilà. Donc on bana. On va pas faire un abeille dans. Parce que n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko pikiri nin ye haramu de ou bien a donna k'a bɔ la tan pose min t'a yɔrɔ kan ten pose min k'a kɛ sanfɛ alimamu pied an bɛɛ k'a kɛ a bɛɛ bolo ci la donc o ye garanti de ye safariw bɛ fɛ k'a ye alimamu kɛ kɔbɔw ye wa kɔba ye a tɔgɔ tɛ ten de wa an bɛ dɔn k'olu filɛ n'o ta kɛra a caman kɔni b'o de filɛ a kɔni a bɛ dɔw sɛgɛn mais ne yɛrɛ personnellement ne k'a kɛ n yɛrɛ ma dɔn ko bɛ mɔgɔw farikolo cogo tɛ kelen k'a ta kɛra fɔ ka an yɛrɛ révision yɛrɛ bɛ kɛ le 27 décembre voilà ni 27 sera an bɛ deuxième dose kɛ voilà dose plutôt voilà n bɛna deuxième dose kɛ le 27 voilà munna parce que ninnu ye sababuw de ye ala kɔni ye sababuw minɛ dɔw bɛ ɲininkali kɛra ko yala a pikiri bɛ se ka k'i la sunkalo na wa i bɛ sunkalo i b'a to sunkalo de bɛ taa pikiri kɛ basi foyi t'i ka sun cɛ a tɛ degun foyi bila i ka sun na foyi a ye taga kɛ hali bi ala m'an sɔn ni min fana ko k'ale ta kɛ diyagoya tɛ dɛ diyagoya tɛ parce que a bɛna na se yɔrɔ dɔ ma n'i m'a kɛ i tɛ voyager o bɛ a bɛna se yɔrɔ dɔ ma a bɛna ko ka sauver mais a bɛna na se yɔrɔ dɔ ma ils vont vendre ça c'est vrai o l'autre e bɛna kule ko gouvernement donna ta gouvernement a ka d'o waati la mun na i m'a kɛ mɔgɔ dɔw b'o ba bɔ tuma min na n'i m'i ba bɔ o b'a fɔ k'i kɛra dangaden ye ne nana bɔ o kɔfɛ ko an bɛɛ y'an ba bɔ bɛɛ k'a ta bɔ ele k'i ta to mɔgɔ y'a ba bɔ tuma tɛmɛna tuma bɛɛ sɔrɔla k'i ta bɔ e b'a mɛn mɔgɔ fɛ k'a kɛra dangaden k'a sɔrɔ n'u ti k'o ta bɔ n'a fɔra ko an bɛɛ wuli ka dɔn e sigira i m'i fa de nɔ hɔrɔn bɛɛ ye wuli ka dɔn mɔgɔ mɔgɔ ye yɛrɛ wolo ye ko ye wuli ka dɔn ele sigira kɔrɔ i tɛ yɛrɛ wolo ye dɛ voilà an ye taga ka taga an y'an laban a y'a fɔ ina lazina mɔgɔ minnu bɛ kun ni kɛra alimuhɔsɔnati bizina waka jɛnɛya kɛ alimuhɔsɔnati bizina mɔgɔ ma ye sunkuruba le ye alimuhɔsɔnati bizina alikafilati anisina alikafilati anisina fɛn min tɔgɔ ye ko kɛlɛya yɛrɛ a mo bɔra a kɔnɔ tellement a t'a dɔn a ɲinɛna kɔ a kɛlen bɛ k'a yɛrɛ tanga a cɛw b'ale bɔ alimuhsanat algafilat almuminat ni mamuru saba bɛɛ bɛ Aisha la muhsanat gafilat Aisha ma dɔn fɛn min tɔgɔ ye ko jɛnɛya muminat ala kɛra n'u tɛmɛni ko i tɛna mumini wɛrɛ sɔrɔ musow la min bɛ Aisha bɔ o de muso n ko a ma ko ala kɛra ko muso looru le dafa la n y'a kalan dabɔ la a muso fɔlɔ Mariyamu farijaha a filanan Asiya Firawuna yɛrɛ muso ale dafara kiyama lɔlɔ ala b'a furu ka da ala kɛra ma alijinɛ kɔnɔ Mariyamu ala kɛra muso de ye alijinɛ kɔnɔ o kɛra fila a sabanan Khadija a naaninan Aisha a duurunan Fatima a banna a bɛ fɔ olu ma algafilat almuminat almuhsanat algafilat almuminat fi dunya wal akhirati mɔgɔ ko Aisha ka jɛnɛya kɛ fi dunya wal akhirati ni ala yɛrɛ ko mɔgɔ bɛɛ lajɛlen danga fi dunya wal akhirati nka jɛnɛ dunuya kɔnɔ fi
kaburu kono ne ala mo danga ni no في الدنيا والآخرة ya manya mo danga ni no في الدنيا والآخرة abana wa ala ko wa عذاب madandana made wa azab jangara bili bili ba ogo moru ye minu ka fanyala mu'mini musura abajere yalo no في الدنيا والآخرة في الدنيا والآخرة في الدنيا والآخرة ومن بيا لك فنيتك الدنيا قلا في الدنيا والآخرة وقال مسرط وبلا رجو سوسيوكا في الدنيا والآخرة فوق المتشكل kadi chedo lan nele rete communication lo ere ba ko tianere nere ka fu nyere nyere do no في الدنيا والآخرة في الدنيا والآخرة ala ko mo wadana niru lo mo في الدنيا والآخرة في الدنيا bedama ere mo ne mo ne to wa ko dala mo ma idanga de danga koro ye na la hine be na yoro mi na le be ko ka mo abe ko do damne ka sege ke ka troko ke ka a sanyi koro tagama na a tele koro tagama aba sege ke ka ke tuma me na o ko be na bo ni here be na bola abe pa ma bo bola be na ko rela here be na fo ko abe fo le ma ko danga de no no في الدنيا والآخرة ana sini be tere be be balaga abe pa ma bo ti ka be ta la ko da here me be na be ko والله abe fa ko abe tere be ko ko here soro ale te do soro ala lu enu danga do ko ila ni ki fala kasi ki bala kasi ele be to turunya ko la o here be na tuma be pa ma ko abe fo le ma ko danga ti lu enu في الدنيا والآخرة o no be yala ka fa yeti ka ala salama bere bere رورا في الدنيا والآخرة amaya ni mamin lo wa drogi fire la lo في الدنيا e amali mami asukuru ye wa في الدنيا والآخرة في الدنيا ali tiano ele le kana ka fo chrétien vous dit oya pasteur de fenga mana ko te ja ko no te mike nati mais jamais dans mon da to ta fa bana nous sommes les éléments anya guerre ali mama mo te lo connais c'est un foti c'est un foti Moi, je me vais dire encore qu'on faut qu'il y a là. Alors que les pays là, n'a pas la cara la sortie. Anala kan me no na ka kremo. Na polo la faute va bela. Ah mais il reconnaît c'est. On est même au ta faute fola. Ala bena do fana blo vita fola. Tais-toi. Tais-toi. Tais-toi de. Sadakallahu lazim. Wa malaka rasulul karim. Wa nanu ala zalika اللهم ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا بجاه لا يراد جاه بجاه لا يراد جاه ببebe sungalo susabanama bigana fly loworo aloworo kringere be ibana fatia kanana ina anga fi laylatil qadr ebo shankirin kana ni banu la kuliya aibal kafiruna ebo shanani kana ni bana sirra ba ko ya rahim wala bitamudili ya rahim ebo shankimeke
bora bebe salamu sabama ina anzalnahu fi laylatil qadr wa sha'kiri ni banu la qul ya ayyuhal kafiruna wa sha'nani ni sere bana ya rahim wala wungiri wa sha'kiri ni banu la be to kire ka ke salama jamai mu'min mudi ina anzalnahu lo wa taqul ya ayyuhal kafiruna lo olu ba ka kulu wala wa sha'kulu bla allo kele bela kulu wala wa sha'kulu bla nani bayna lanna wala bo sha'kele kana kulu ya ayyuhal kafiruna sha'nani ma mu'min mutu lo to tayna lanna wala taqul ya ayyuhal kafiruna lo olu ba ka kulu wala wa sha'kulu bla allo kele bela ne bana sir la ya rahim wala hum dilu sha'kele ya rahim sha'kele ne mu'min mutu na ne ya rahim ko ba ka ya Allah ko sha'kele كلام سبحانه الفاتحة أكيدو كو أمبال ما موسى دو السلام عليكم بالله موسى قرباتو السلام عليكم بالله كو سانجي موا عليكني على ما كنا يا باراكني بالا كو كاتو كالا كنا يا دي أناما على ميجي تيجي على لا أميجي تيجي قرانا ولا سانجي موا عليكني على بالو أبسي كانيا على بكني يا دالما donc anana ni keme fly ko en do kere ni kai ala en banani ko itu mina kana ni kere mamso ka kere ya di anima ala mu kere alu ba banana ala ni ka kere ya mo ma se bana ko ko ga bela kere banana ala ni na no kere ya ala ke ka kere ya da bela kere ma ala mu kere al fatiha bismillah الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين